I b'a lɔn den dɔ le lɔn filɛ carré kunna yan n sunguru kɔrɔ don n ka ex de don bon a hakili la depuis n'ale ɲɔgɔn bila n tɛ ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ bon ne bɛ fɛ k'e kɛ n sunguru de ye walasa an bɛ tɛmɛ a la dɔrɔn ka monnaie don a la o dɔrɔn quoi sabali sa lamɛn sabali i lɔ n bɛ 200 d'e ma. Allô? Eben, depuis l'année de l'année qui kono, on était là, on est pressé les nous. Ah, yame, ni kono, t'es là. Et que quand on a malbamgo, nous contenons qu'à umuleta, na exi, mais dis-moi de n'a plus masque ni n'a la kiranja. Mangala cɛ ex ninnu filɛ ni n'o ye ɲɔgɔn bila dɔrɔn a ko kɔnɔ k'i tɛ ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ quoi ko kɔli de bɛ la n yɛrɛ t'a dɔn n bɛna monnaie don na cogoya min na quoi fo n ka fiɲɛ dɔ de sɔrɔ ka n'i mago sa non mais monnaie don na bi sa n tɛ taga sunɔgɔ bi ne si ka miiri la bi fo ka segin ni maa ye non nin ko in dimi tɛ donni na sa ni y'ale bila ale bɛna jɔ n yɛrɛ tɛmɛ sira la ala n'a kɛ tani gorinɛ hakɛ to dɛ ko ka ɲi voilà, moi je veux qu'on fait quelque chose qui est difficile un peu, mais ça sera facile pour nous tous quoi. I b'a lɔn den dɔ le lɔn filɛ carré kunna yan n sunguru kɔrɔ don n ka ex de don bon a hakili la depuis n'ale ɲɔgɔn bila n tɛ ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ bon ne bɛ fɛ k'e kɛ n sunguru de ye walasa an bɛ tɛmɛ a la dɔrɔn ka monnaie don a la o dɔrɔn quoi sabali sa lamɛn sabali i lɔ n bɛ 200 d'e ma n bɛ 200 d'e ma. I de la saylo an ka biara an bɛ tɛmɛ a la dɔrɔn n'an tilara e bɛ t'i sira fɛ i bɛ wani 200 i tɛ 200 fɛ ka joli d'e ma joli cɛni yɛrɛ la n ba e lɔ tani goro na an ka biara i b'a dɔn min bɛ n kun 1000 dɔrɔn ne bɛ n kun 1000 n bɛ 1000 d'e ma i b'a fɔ i bɛ 500 bɔ a la i bɛ 500 d'i ma parce que wari tɛ n kun n'o tɛ i darala yɛrɛ ma e ma kɛ i tɛ yɛlɛ an ka wasa. Mon ami cousine, au sac moi je ne te fais pas confiance ya. On no lo war flé. Wakel flé. Mais il y a qu'il doit rien dire de bena kem dur c'est maré. Voilà, il a un plan que jona. Yel. Lawa. Il va finir pour pita yer yama. Al kala tati musima. Yero kolo kore mo ko na e ga ti fingal sana tegana. Terme mon ami cousine ça va? Oui ça va. An bɛ ka yɔrɔ dɔ de ɲini quoi parce que ni n ka madame kan ka taa baro la an tericɛ mon ami cousin de fɛ yen. A tɔgɔ ye Kalifa Danbele ko n'an sera yan yɔrɔ carré kunna k'an ma ɲininkali kɛ k'an m'ale ka yɔrɔ ye. Kalifa Danbele. Awɔ. Sisan nɔ i bɛ taga nin carré in fɛ. Awɔ. N'i sera nin carré in ma i bɛ fara à droite. N'i farala à droite sisan nɔ i bɛna mécanicien dɔw ye. N'i sera mécanicien dɔw ma i bɛ tila ka fara à gauche tuguni. Awɔ. N'i sera à gauche ma sisan nɔ i bɛ tila ka bitigitigi dɔw bɛ yen nɔ ko Mayiga. Awɔ. Wala n'i sera Mayiga ka yɔrɔ i bɛ ɲininkali kɛ ko Mayiga ka yɔrɔ. O la i b'a ye i bɛ ɲininka. Et merci yɛrɛ koyi. Wallahi cɛ jɛnatigɛ ko gɛlɛra n'i ye kɔrɔni bila n'i ye ex bila i bɛ kura ɲɛnɛma de ta i ma n taara abuti dɔ ta n sen yan n mago tɛ sigini na bilen o. Awɔ. Sisan nɔ. Je m'en fous de sigini. A bɛ ne hakili la k'e bɛ yɔrɔ ɲini de la. Ne y'a dɔn sisan nɔ kɔni kasa kɔni ye bɔgɔ fara. Cogo di? Mun bɛ yen? Ko n ye abuti de ta n tɛ sigini ko la. Abuti. Awɔ. An yɛrɛ. Mami. Mami. Mami tɛ de. I ɲinana quoi? Kabako tɛ. I ye n ka saki ni n ka fini min ta ani n ka samara n ka bitigi la a juru b'i la a ma sara fɔlɔ. I hakili sigi sa ne ka juru b'a la i b'a fɔ ne de ɲɛna i y'a ma ne de b'a ka juru sara.
I ka joli bara fo n ka sara a fɔlen filɛ n ka 5000 de b'a la han 5000 o de t'a bɛɛ yɛrɛ i ye a ka min fɔ cɛ nɔ Brésilien min singa i hakili b'a la kɔni ka kaana Malibamuko a ka ɲi sa a ka ɲi komi ni wari ma bɔ ni heure in na n ka nafolo bɛɛ bɛ so kɔnɔ 1000 d'a ma dɛ an bɛ tila k'a tɔ caman yɔrɔ in kɔnɔ 1000 d'a ma 1000 minɛ an bɛ tila k'a tɔ ci ma an tɛ ex ko la wa i b'o de fɔ ka taga ni mɔgɔ tɛ sigini na awɔ i b'o de fɔ ka taga tant pis pour moi wayi voilà business banna sisan business banna wamisɛn tɔ jange n ka 500 wamisɛn wamisɛn tɔ wa an ka bɔ sisan k'a fɔ ko ne ka 1000 di e ka fɛn ma n terimuso mon ami cousine o y'i ka juru le o ye ne ka juru ye n ka 500 jan ayi business là on est d'accord on est tombé d'accord 2500 pour toi 2500 pour moi ne fɛ k'e de y'a kɛ fɛn mɔgɔyaba i ka fɛn ɲɛna sisan k'a fɔ ko ne k'a to yen ne ka ex lo ko ne mago t'a la koyi ni n ka wamisɛn t'i bolo mago t'a la e b'a fɔ mun na ko ne ka yɛlɛ n ka wamisɛn n ka 500 jan sa 500 kɔni tɛ ne bolo ne fa ni 500 t'i bolo an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛ on va rester ensemble billahi k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ 500 kama n ka 500 jan ayi ni ma 500 jan walla n b'i don bebe la ka taa ni ye e k'o kɔrɔbɔ n ka 500 jan i k'o kɔrɔbɔ n ka 500 jan n tigɛ bila ka b'i bolo yɔrɔ min ja t'a fɔ n t'i ka 500 sara yɔrɔ min ja t'a fɔ wallahi mangal de bɛ sara n ka 500 n tɛ ja wɛrɛ fo lahara jɔ kɛnɛ mais e tɛ wallahi ne ka ex kolon bɛ ne don kan lɛngɛ sigi na puju fɛnɛ ka dimi don na ka taa hali ne kun ka jaw fila bɛɛ kɔ ala de b'a sɔrɔ aw bamakɔ musomaninw